Araba ye, avril kalo tile 23 san 2025. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la. Kunnafoni min n'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛn fo ka taga se sibiri ma, n'i y'o waati seli, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kuran ani jiko koɲɛw ma, ni o ye monsieur Bubakar Mawo Jane ye, ale kɔni wulila ni ka i kunda Mauritanienw ka jamana o kɔnɔna kan, min ni a kɛra sibiri avril kalo tile 19 ka taa kuncɛ tɛnɛn avril kalo tile 21. A taakun ye min ye, o de ye Mali ni Burukina ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya bɛ se ka sinsin cogoya min na, ani ka taa an ka jamana ɲɛmaa ni o ye son excellence des général d'armée Assimi Goïta ye, ka to ka cikan kɔni ni ka o lase Mauritanienw ka jamana ɲɛmaa ale yɔrɔ la, ni o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ye. An ka kɛlɛkɛcɛw ye san sɔrɔ Talhanda ka dugu o la. A kɛra avril kalo tile 21 su ka dugu jɛ a tile 22 la. An ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye garan da kalogɛlɛn diinɛ tigilama 15 la, u ka bolimafɛn sen naani ni ka olu kɔni tiɲɛ, ani u ka tajimara yɔrɔ min bɛ Tesalita ale masurunya la Kidalikaw olu fɛ yen nɔ. An ka finitigilakaw kɔni, u ye baara ɲɛnamaba ni ka o de kɛ nin ye. Wasabulon ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Isiyaka Sidibe ye, ale ni Mamutu Ture, ni bɛɛ ko ale ma ko Baviye. Baviye yɛrɛ kɔni, ale ye FEMAFOOT o ɲɛmaa ye. Ni maa fila ninnu kɔni tun bɛ kaso o la kabi utukalo san 2023. U labilala kiri tigilamaw fɛ waati labilala, ani u ye musaka dɔ kɔni ni ka o sara. O kɛra kunun avril kalo tile 22 san 2025. An bɛ taa Ansɔngɔkaw olu fɛ yen nɔ. Dɔgɔjɔlaw ka bolimafɛn kɔni bɔtɔ dɔgɔjɔyɔrɔ o la Dayirukaw ka dugu o la, u ye sirabakan kasara kɔni ni ka o sɔrɔ tɛmɛnen tɛmɛnen o la. A kɛra Kawuru, Kawuru ni Ansɔngɔ ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 70 o bɔɲɔgɔnko de don. Maa 6 olu kɔni joginna. Minnu joginna sa, olu ta teliya la ni ka taa n'olu ye Ansɔngɔ lapitaniso o la. A yirala k'a fɔ ko boli damatɛmɛ kojugu o de kɛra nin sirabakan kasara in ale sababu ye. Dɔgɔjɔlaw olu kɔni fanba yɛrɛ kɔni tun ye Gawo jagokɛlabaw de ye. An bɛ taa Mɔptikaw olu fɛnɛ ka dugu o kɔnɔna la. Kulun 5 tasuma kɔni mɛnɛna kulun ninnu kɔni ale la avril kalo tile 18 san 2025. Kulun kelen yɛrɛ kɔni ale tun bɛ ba o cɛmancɛ la. A yirala k'a fɔ ko taji de kɔni tun bɛ kulun in ale kɔnɔna la ni tasuma yɛrɛ kɔni wulila a la. Maa kɔni ma bɔnɛ a ni na sa, nka taji caman o kɔni tiɲɛna. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Burukina Fasokaw ka jamana o kɔnɔna la. U ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ lakana koɲɛw olu ma, avril kalo tile 21, ale kɔni ye kunnafoniya ni ka u di u ka faso jabaraniso o la, k'a yira k'a fɔ ko u ka service de renseignement min bɛ yen nɔ, o kɔni kɛra sababu ye sa ni ka se ka coup d'état kɔni labɛnnen ka se ka o bali. Commissaire divisionnaire de police ni o ye Mahamadu Sana ye, ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin coup d'état labɛnni yɛrɛ kɔni dabɔlen tun tɛ fosi kama ka se ka jamana ni ka ale bɔ a cogoya la, ani tuguni ka jamana kɔni ni ka ko wɛrɛw don ale kɔnɔna la, jamana wɛrɛw mɔgɔw olu ka hakilina o sira fɛ. Ko fɛn min ye Burukina lakana minisiri ye, ale y'a yira k'a fɔ nin waleya in kɔni a ma se ka kɛ a kɛbagaw fɛ. Maa minnu kɛra sababu ye ni ka a labɛn, u ye tɛgɛ da olu maaw kan. Maa tɔw fɛnɛ, olu bɛ ka ɲini. Minisiri ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ko bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la. Ni maa o maa ye sigana ta ka maa wɛrɛ sɛgɛrɛ, i ka wele lase finitigilakaw olu ma. Aa, sojɔ kɛn bɛ kiri ni wɔ ye ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ don min na i n'a fɔ bi, tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, n'u b'u ka wari bila ka na ko ka so jɔ u ye, n'a tɛ jɔ a jɔcogo la, hami ni jɔrɔ banna aw la k'a sababuya kɛ Jawando service nana aw lafiyali kama. Jawando service ale kɔnɔna la, ingénieurw bɛ yen, géomètrew fana bɛ yen nɔ, k'a kalan kɛ, k'a diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila k'a baara kɛ. Jawando service maaw don. Ingénieurw b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papiers ka olu vérifier, minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception de plan, o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando service ale kɔnɔna la. Ka wari di k'i ka so jɔ dɔɔni dɔɔni, Jawando service b'o kɛ. I ka so jɔli daminɛ, i ma se k'a ban, Jawando service bɛ a tɔ laban i ye. U ni banque 3 bɛ partenariat la. la i bɛ juru ta banki fɛ k'i ka so jɔ dɔɔni dɔɔni Jawando Service ale fɛ. Gɛlɛya o banna tunkarankew kan Ala ni Jawando Service ale sababuya. Hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka Jawando Service ale to yen nɔ. I mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la, nɛgɛjuru sira banba 00 223 79 09 48 48 walima 00 223 79 09 46 46. Jawando Service ka hakilina ye min ye, denbaya kelen, so kelen. Couche Happy Nice ale ye couche ye, couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama. Couche Happy Nice a ka magan, wa n'i y'a don i den na, fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fana bɛ a la. N'i y'a don den na, den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ. Couche Happy Nice n y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ, ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ, o tɛ couche Happy Nice ye. Wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi, o tɛ couche Happy Nice ye. Denmansaw, a ye couche Happy Nice san aw ka nkalon bɔ n da. Aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la, u jabala filɛ Sotiba Sotelco ale masurunya la. Nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58. Couche Happy Nice, denmansaw lafiya. An taa Côte d'Ivoire ka jamana o kɔnɔna la, Tidjane Thiam ni ale ye parti PDCI o cɛbɔ ye, u ka jamana ɲɛmaa kalafili natɔ o la, u kɔni ye ale tɛgɛ ko ka bɔ a la pepepewu kiri tigilamaw olu fɛ, k'a sababuya kɛ a ka sɔrɔladonba o ka fɔ la ko fɛn min ye Thiam ye, ale kɔni kun kelen don ka a ka bugunatigɛ sɛbɛn, ni o ye Côte d'Ivoire bugunatigɛ sɛbɛn ye, n'o kɔni tun tununna a la, ni a ye nansaraw ka bugunatigɛ sɛbɛn kɔni ka o ta kabi san 1987 o wagati. O de kɛra sababu ye sa n'u kɔni ye a sen bɔ u ka jamana ɲɛmaa kalafili nata o la, ko a kɔni tɛ se ka y'o la k'a sababuya kɛ ale kɔni tɛ u ka jamana kɔnɔden dɔ kɔni ye. Jamana ɲɛmaa kalafili min yɛrɛ n'a bolodalen don ka octobre kalo tile 25 nata o makɔnɔ. An bɛ taa Ganakaw olu fɛ yen nɔ, avril kalo tile 22 san 2025, o kɛra CEDEAO kɔni ye ale ka san 50 ɲɛnajɛw kɔni min ni a bɛna ɲɛnamaya CEDEAO jamana bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la fo ka taa ɲinan san kɔni ni ka o ban. Gana jamana ɲɛmaa a ye wele kɔni ni ka o lase Alliance des États du Sahel ma, ni o ye AES ye, ka se ka u sen don ni baara ninnu na. L'Amérique jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye, ale kɔni y'a yamaruya k'a fɔ ko k'a ka jamana bandiri ni o ye drapeau ye ka o bila cɛmancɛ la, k'a jira k'a fɔ ko dusumakasa bɛ u ka jamana o kɔnɔna la. Pape François ale sababuya la, min yɛrɛ kɔni ni a ntanyana avril kalo tile 21 tɛmɛnen san 2025 ka si to san 88 na. Nin kɔni hakilina in kɛra balanankoba ye maaw olu fɛ. Donald Trump ale ka nin hakilina in, fo a ye bɔlɔlɔsira kan bɛɛ lajɛlen ni ka o minɛ. An bɛ to François Pape ale ka tanyani hukumu kɔnɔna la halisa, k'a yira la k'a fɔ ko Pape François ale ntanyana avril kalo tile 21 san 2025 ka si to san 88 na. A kɛra pape ye san 2013 o kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko a ka janajaw kɔni olu bilalen don ka sibiri nata makɔnɔ avril kalo tile 26 san 2025 sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 10 o wagati. Faransi jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron ye, ale kɔni bɛna ye nin janaja kɛnɛ o kan. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, aw tulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadama de bi ni k'a da kelenkelen bɛɛ lajɛlen tulo. Yani an ka kunnafoniya an ka o datugu sa, an b'a yira la k'a fɔ ko fɛn min ye Jawando Service ye, ale ye anw ka kunnafoni o jukɔrɔmadondonba don. Jawando Service ka baara o ɲɛsinnen bɛ dugukolo ko ka taga se sojɔ ko koɲɛ olu ma, k'a yira la k'a fɔ ko terrain b'u bolo nin wagati na cikɛ na. Fɛn min ye gendarmerie ale masurunya ye sefa wari 5,100,000. Banankɔrɔnikaw fana fɛ yen nɔ, terrain bɛ yen nɔ k'a masurunya mairie o la sefa wari 5,100,000. Senu fɛnɛ gendarmerie cité min bɛ yen nɔ, dɔ b'u bolo yen fɛnɛ sefa wari 7,100,000. Terrain papier bɛɛ lajɛlen titre foncier individuel don, u bɛ tila k'a yɛlɛma ni k'a kɛ i tɔgɔ la. N'i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ sa, 79 09 48 48. O kɔfɛ, fɛn min ye couche Happy Nice ye, o fana y'an ka kunnafoni jukɔrɔmadondonba dɔ ye. Couche Happy Nice nana denmansa bɛɛ lajɛlen lafiyali de kama. Denmansaw, a ye couche Happy Nice san k'a don aw denw na walasa u bɛ se ka lafiya cogo min na couche ko la. Aw k'an bɛn don nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.